Galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachideme. Tenya welela saraka jugu bomori tenya welela. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنوكا على بركة كسالي كدولا سون هرمكا نوي على كراباي kisi ni nema be aka ana somogo bela jelen ani mawo made yutu nyonya foka ta jodon se ala kanin au bela jelenye o jamakulu sanuma ife bi wajulu keneka niye anye franci kerenkerenyala uka dugula mimbe wele ko Lyon ka be mekaloma samba fla ani muga ani woro aslamia demeton ansar bolofara ba mimbe Lyon kaw feino uya kanu kani kene sanuma bayin sigi wala saka sika hakilla jiginke den la mola ani katase ona nyogona hadamadiya nyuma jugo nyumaya kaseka mau hakilla jigin ala o min nafaka bon hadamadiya la o min nafaka bon islamaya yirala o hukmu kono o yewele bla mamima akana kene nyenemaya o de ankaramoni ankaramogodi Seida Balakisa Haidra ale min bi Europe konnana aka wulika jo anaka tesiri buyeni no kosobe chokoroba aka hakilna anaka baraw ulu sinsinlila ala sonama akene akara wasabai kafara anga konsil ba fana kumekene konnana akene ka bara kunfolo be damne ni folikani wala nyuman don ka muniye anga nyemgo fe fukata se ma weleluma anga jeka anyamada o fe akomani service d'amaro de to noye anga commission macrobaton no yemoye Aboubakari Diaby kene kaya no ni anga ensemble national France commission de contrôle Rutoy kabbe fo kabbe bismillah alhamdulillah be foli damina anka belebela no e denge vule bali Lyon président kana lase anka imam ba no e anka jograme kana se anka kenet yula no e shirifuye kana lase anka consulat la me Lyon consulier kana se région bela jelen kamoma kata Lyon yerela Marseille Dijon Montpellier katabla sigida bela jelema ka foli di association bela jelenga fon fensera ka foton ko ka foli de be ka be bismillah tena bo kumala kata shiblake kata se anga belebele mununa nala yu mini jiu doya ton kono ani ton ko felala ka do ke bele jelenye kafo koni nye Lyon ka don yebi amba yini masai fe anka Seida tu bena wajuli me gala ka min programa ala ka ke daire die amba fo ko daire la ka ba ni ko de ko anka ta segin ko te ala ka here kanye mbawo fo ambe ansara dil be fo amba damna ni anga sabu nyumai sabu ko kana jidama tiando ikana suma dama be tikafo o yitrame asigile fileya asabu koso anga almami ba nanka nyama Usman Madan Haidra ka yenyena kata ka awa koji kono ale de asabu ye drame bo ofana be munye jogo nyima ni majigi sigatala amni nyon soro quartier kelen kono abe tende dongo bunyane karama fodon la koma ko fransiga ka chido ba bula beta awa Haidara fe ne tara odola anya Haidara to me ye mo be mo do to me ni tara ka sora so ibe tigala kwa wallahi adoni ni drame tale abora yoro me ne nga baita damina fukata sigi ni aye ndo na ni baita mado parce que nyaw soro koma kono nota ambe moruta kenema kaduna e jama kono kabona ne de kan ka Seida tu do sale kono menna na rotarla
mais on a bɛɛ an tɛ se ka na yɔrɔ n'an ma kira ka majamuni fɔ i y'a faamu an ta ye o de ye kan مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير خلقكم بهم ثم رضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان الكريم والآل واصحاب ثم تابعين فهم أهل التقى والنهى والهلم والكرم محمد سيد الكونين وسغل وللفريقين من قرب ومن عجم وكفى أبي يفهم parce que kuma ka gɛlɛn mais kuma dɔ bɛ a fɔ don ni nana ma fɔ a ma ɲi quoi ne yɛrɛ nana k'an ka alimaba sɔrɔ yan o ye jigi fa o ye awa an ka ɲanga dɔ ye ni ye n denkɛ yɛrɛ sɔrɔ yan nana aw ka jama kɔnɔ ne n'a fa bɛ fa kɛlɛ mais n t'a dɔn n bɛna sɔrɔ bi o ye Yakuba Jabate ye o fana ye vraiment ale de filɛ kɛrɛfɛ kala de b'a fantɔ ye wala o ka ɲi n'i bɛ mɔgɔ ɲumanw fɛ o yɛrɛ de ka fisa ni jamajugu ye quoi donc an bɛ Sayidatu fo k'a fo ka awa Ansar mɔgɔw bɛɛ fɔ parce que ne y'a ye jama kanuna Ansar la majigi de don ani jogo ɲuman ala yɛrɛ ye kira fo ni jogo de ye innaka la ala khulqin azim a ma fɔ wɛrɛ fɔ dɛ o de ye awa Ansar mɔgɔw ye a bɛ yafa n ma bon n k'a jɔ ye comme a y'a fɔ cogo min. kuma ye wajibi ye sinon ala b'a dɔn a man d'an ye ka kuma parce que an bɔra Paris ka na yan an ka sirimuso de kama donc kɛnɛ in bɛɛ y'ale de ta ye ale de kun ka occuper a bɛɛ la bon wajibi don an bɛ kuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ mɔgɔ mɔgɔ kuma n'an ɲɛ an ma an fara olu bɛɛ lajɛlen kan kuma u ye kuma minnu fɔ donc franchement an m'an yɛrɛ ye a kuma bɛɛ kɔnɔna na an m'an yɛrɛ bɛɛ ka kuma kɔnɔ an tɛna segin bɛɛ ta kan an ka président d'honneur n'o ye an ka sirifumuso ka dutigi ye a kumana Europe tɔgɔ la donc an b'ale rejoint kosɛbɛ k'a fɔ Europe b'a ka baara minnu kɛ nin y'a daminɛ ye n'a y'a remarqué karamɔgɔ a ye baara ninnu daminɛ an b'a fɔ depuis Tamani ka na Bamako ka Afiriki ban donc sisan an mago bɛ tubabula de la donc ni karamɔgɔ ka laɲini faamuyara karamɔgɔ b'a ka baara minnu kɛ ni a faamuyara an b'a fɔ maliyɛn ti bɔ ka taga wari ɲini yɔrɔ si africain fana si ti bɔ parce que karamɔgɔ ka laseli bɛɛ bɛ tilennenya ni ladiriya de kan anw bɛ tubabu jamana minnu na an bɛɛ b'a kalama an bɛ se k'a fɔ a fanba ti silamɛ mais u b'a ka baara kɛ ni silamɛya jogo ye an bɛɛ b'o kalama layidu ni mana bɛn min kan u b'i ka hakɛ d'i ma comme il faut an karamɔgɔ ka laseli b'o o de kan bon o de y'an ka laɲini ye k'o yɛrɛkɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na donc an ka maaba fɛn o fɛn y'an sɔrɔ kɛnɛ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka imamu an b'a fo dan tɛ foli min na an sera fɛ yen kunu a ye bonyabaw k'an ye k'an kunbɛn kosɛbɛ yanni délégation bɛ se a yɛrɛ y'i sen ta ka bɔ ka na fo kɛnɛ ma ka na an kunbɛn an ko k'a ka taga sigi délégation bɛ sira la ka nali an b'a fo an ka consul an b'a fana fo kɛnɛ kan bon ala sɔnna a fana ye kɛnɛ sɔrɔ donc an b'a fɔ ko a bisimila a n'an bɛ kun. an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sababu tɛ an karamɔgɔ Siriki Usumani Mamadu Hayidara ni ala sɔnna tile de tun bɛ yen ni bɛɛ kalo jɔra alitaw bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ o ye alitaw ka kalo ka daminɛ mois de mai ka taa se f'a la kɛ san bɛɛ mais mois de mai y'an ka kalo ye parce que an ma karamɔgɔ min dɔn k'ala o d'an ma le 12 mai 57 ni ala sɔnna sini kɛnɛ o y'a ka anniversaire ye jamana yɛrɛ situation kama an m'a kanu ka taa kɛ yanga baw ni fɛnw ye parce que mɔgɔw dusu ka dilen dɔn i bɛ se ka tila yanga kɔ o bɛ faso kanu de yira anw na o y'an ka consul bɔra k'a fɔ kunun ni karamɔgɔ kumana dɔrɔn a banna quoi. 70 ans imaginez ni karamɔgɔ taara yɔrɔ o yɔrɔ an ye girin fitinin min kɛ kunun karamɔgɔ bɛ nin wagati a ka séjour bɛɛ kɛ nin de la a denw b'u ka séjour bɛɛ kɛ nin de la donc o kɔrɔ olu bɛ min na anw tɛ se ka kun o la mais an ye layidu min ta u ye k'an b'u nɔfɛ an b'u dɛmɛ an ni n'an ka nafolo an k'an jilaja o da kana to an na quoi parce que olu b'u seko kɛ u b'a ka girinw kɛ n'u taara yɔrɔ la a b'a ye 3 semaines 2 semaines u bɛ taa village la u bɛ si condition min na mais u yɛrɛ si yɔrɔ min bɛ yen nɔ
c'est-à-dire kabako do quoi mais o b'o to yen ka taa si ŋaɲan kɔnɔ donc ala k'an dɛmɛ halisa mɔgɔ bɔra yɔrɔ ka na ko karamɔgɔ bɛ min fɔ ko mɔgɔ min bɛ wuli ala kama tagama na k'o ka duwawu ti bin bon hami o hami b'aw la a b'a bɛɛ don nin kɔnɔna na a bɛ siraw fɛ ka taa a ka papiye ko so ko a b'a bɛɛ don a bɛ na ye quoi bon k'a ɲini liyɔnkaw fɛ n'an ye nin baara in banna u ka san wɛrɛ fana programme u ka commencer k'o labɛn n'i y'a daminɛ dɛ an bɛ fɛ san o san sherifu ka na Lyon u ka taga Marseille u ka taa Montpellier voilà donc Afrique ta banna an mago bɛ yan de la fo tubabuw k'a dɔn min silamɛya ye min ye u b'a ka image min di a ka dɔn k'o tɛ k'a sɛbɛ an k'o yir'u la voilà an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ala k'an bɛɛ wasa ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye kira n'a so dungo kama sɔli ala rasul aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ka sherifu barika ɲini an bɛna kuma minnu fɔ ala k'a kɛ kuma sabatilenw ye n tun y'o de fɔ n baarakɛɲɔgɔn ɲɛna n ka tun man di ne ka kuma bi parce que an bɛɛ nana lamɛnli min na o barika ka bon ni ne ka kuma ye kunu ala kɛ an ye ɲɔgɔn ye an ye kuma caman fɔ donc bi n tɛna kuma janya ka foli kɛ k'a fɔ aw ɲɛna aw ni ce aw ka weleli la vraiment je suis très heureux ka kɛ yan bi jama fɛn fɛn bɛ yan ka bonyamasigi kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen ma minnu bɔr'u ka so ka na ala ka kɛnɛ in sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la laɲini minnu b'a kɔnɔ ala k'u laɲiniw sabati n balimakɛ Dan magara kuma la sisan an ka cɛkɔrɔba ka anniversaire bɛ yen dans pratiquement 2 jours an bɛ ala wele ala ka sijan ni kɛnɛya d'an n'a ma ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a ka hakilinaw sabati ala de bɛ se ko bɛɛ la a bɛ jɔda min na jamana in kɔnɔ n y'o fɔ an ɲɛna kunun a ma se n ka segin o kan yan bi mais nous avons un trésor vivant tubabu b'a fɔ cogo min na donc an kelen o kelen an kan ka nimisi wasa n'o ye ka ala tanu o nɛɛma la an bɛ se ka baara min kɛ min bɛ se ka cɛkɔrɔba in ka baara tɔ nɔgɔya a bolo k'a ka hakilinaw sabati an fana man ka dɛsɛ o la ala ko o fanga ko an yɛrɛ la ala ko énergie d'an ma kɛnɛya de bɛ ko bɛɛ dugu ma ala ka kɛnɛya d'an n'a ma ka aw yɛrɛ fo k'aw waleɲuman dɔn parce que bi an ka jamana bɛ lahalaya min na nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛw olu de b'an jigi sigi an bɛ kɛlɛ min na dignité kɛlɛ don mali ma foyi ɲini ne bonya tɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mali dɔn i b'a dɔn ko mali ye karama jamana de ye mali de ye dugu ye i bɛ se ka don du min kɔnɔ ka dumuni kɛ n'i m'i tɔgɔ fɔ i m'i jamu fɔ o de ka ca n'i donna mɔgɔ yɛrɛ fɛ yen an hakili b'a la depuis an denmisɛnninama i bɛ t'i toɲɔgɔn dɔn nɔfɛ ne dumunikɛ heure sera n'i ko k'i bɛ taa a somɔgɔ b'a f'i ye e ye mɔgɔ jugu ye dɛ dumunikɛ heure sera i b'a fɔ k'e bɛ taa so n'i ma dumuni kɛ i kana se n fɛ yan tugun an delilen b'o de la donc vraiment k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ala ka jamana in jɔlen to ala ka an saru barika ala ka an ŋaniyaw jɔ an ye an bɛ ala ko min na ala k'a sabati ala k'a sabati an dusukun na ala k'a sabati an hakili la ala k'a kɛnɛya don an farikolo la ka hakɛto ɲini aw fɛ n bɛ fɛ ka kuma jɔ yan parce que kuma min bɛna fɔ nin kɔfɛ n y'a fɔ barika b'o la ni ne ta ye donc ala ka kɛnɛ in wuli hɛrɛ la merci beaucoup nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ Seyida Balakisa Hayidara min ka wuli ka jɔn bonyanen do bi Europe jamana kan cɛkɔrɔba ye baara minnu kɛ ka se ka u sinsin ka hakilina in carin fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ 2 min lase conférence in kɛnɛ kan ne ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ a ma da o ma bi fɛnɛ a wulila ka na sen jɔ an ka kɛnɛ kan ala k'u mɛn an kɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni an ka Mali consul n'o de Sori Ibrahim Kaba Jakite an b'a yɛrɛ fo kunungo an taara a yɛrɛ fɛ yen ka taa foli la komi o ye cɛkɔrɔba ka laada ye quoi a ka ca la ni cɛkɔrɔba sera yɔrɔ o yɔrɔ
karamɔgɔw bɛ yɔrɔ min a bɛ taga foli kɛ yen Mali ɲɛmɔgɔw bɛ yɔrɔ min a bɛ taga foli kɛ yen o b'a ka fasoden ɲumanya de yira an taara conseil fɛnɛ fɛ yen a y'an bonya an taara bisimila ka ɲɛ a ye jiw d'a ma an bɔtɔ tuguni a tilala ka n'an bila da la a tɛ tɛmɛ o kan Ala k'u bɛɛ sara bɛɛ kɛra Ala de tɔgɔ la Ala k'u bɛɛ sara halisa Ala ka jɔyɔrɔ wɛrɛ d'u ma min ka bon ni nin bɛɛ Ala k'u sabati Ala k'u jidi k'a deli Ala fɛ an ka jamana bɛ nin tɔɔrɔ min kɔnɔ aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama ya Rabbi Ala ka Mali kisi Ala ka Mali tanga ka maliden ɲuman bɛɛ kisi ka maliden ɲuman bɛɛ tanga minnu bɛ yen ka faso in janfa Ala ka ko d'u ma min b'u ɲinɛ faso kɔ Ala k'an ka jamanaw kisi kɛlɛ bɛ jamana o jamana kan ya Rabbi Ala ka bɛɛ basigi Ala ka diɲɛ suma Ala ka diɲɛ basigi o kɔfɛ an bɛ nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɔr'i ka so kɔnɔ aw bɛɛ ni ce aw yɛrɛ fɛn fɛn filɛ nin ye yan bi an bɛɛ sigilen filɛ Ala subahanahu wa taala de tɔgɔ la mɔgɔ o mɔgɔ nana essence sɔngɔ ma di maa si ma ka na bɛɛ de ye wari bɔ ka transport ta k'aw bɛ n'aw sigi ka Ala ka diinɛ lamɛn ne tɛ se k'o sara dɛ aw nana Ala min tɔgɔ la o Ala de b'aw sara anw ta ye k'a fɔ k'aw ni ce mais a kɛra setigi min tɔgɔ la awɔ Ala bɛ saraw di dɛ kilo joli ya pari ni yan nɔ cɛ dɔw ko kilo 500 heure 5 heure 4 i b'a boli minnu nana terrain na TGV la olu ta ye heure 3 heure 2 a bɛɛ kɛra Ala de ɲɛna dɛ an k'an cɛsiri an tɛ to yan aw ni ne min bɛ taa bi min bɛ taa sini mɔgɔ si t'o dɔn Ala subahanahu wa taala kɔ Ala y'an bɛɛ de bila an ka na mission dɔ la diɲɛ kɔnɔ Ala y'a ka danfɛn o danfɛn da a bɛɛ nana mission dɔ de la Ala ka dugukolo kan hali soso hali mɛnɛmɛnɛw Ala y'u bɛɛ bila ka na mission dɔ de la an bɔra an ka Mali consul fɛ an tagara jɛgɛ lajɛyɔrɔ de la kun de b'a la i bɛ Ala ka masaya yala dɔrɔn tɛ quoi mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye silamɛ ye n'i ye Ala ɲɛsiranɲɛbaga ye n'i ye fɛn dɔw ye a bɛ Ala danaya de sabati i dusukun na an taara jɛgɛ ninnu si tɛ couleur kelen u tɛ hali ji kelenw na donc o bɛɛ bɛ Ala ka masaya de yira Ala b'o de fɔ ale ka danni fɛrɛlen don Ala ka danni fɛrɛlen don ɲɛnɛmaya wɛrɛ bɛ Ala bolo anw filɛ ɲɛnɛmaya min na min t'o ye ɲɛnɛmaya wɛrɛ bɛ Ala bolo mun de la ni hadamaden sara mɔgɔw b'a fɔ karisa taara lahara non a ma taa lahara dɛ a taara barisabu de la ni bɛ lasago yɔrɔ min ni bɔr'i la a tɛ taa lahara o lahara an bɛɛ de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ka taa setigi jaabi mais ni bɔra a bɛ taga barisabu de la ni bɛ mara ye de sɔnni ka se diɲɛ wuli ma ni minnu fɛnɛ bɛ o barisabu in na o bɛɛ bɛ ɲɛnamaya dɔ de la ani anw bɛ ɲɛnamaya min na kelen tɛ donc Ala ye Ala ye quoi Ala ni ce donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada n bɛ fɛ ka mun yira aw la dɔrɔn aw ye déplacement min kɛ Ala ɲɛ b'a la aw ma tugu ne kɔ dɛ ayi hali ni Ayidara bi a tɛ tɛmɛ nin kan parce que hali ni Ayidara bi yan mɔgɔ minnu bɔra ka Ayidara den kunbɛn o mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka na donc n b'a aw fo ka aw barikada aw ka déplacement na a bonyana an bolo mais a ma fosi yira an na Ala ka masaya kɔ et puis nin tɛ kabako ye Ala bolo parce que Ala bɛ fɛn kɛ min ka bon ni nin bɛɛ ye mais kow bɛɛ ye ko daminɛ ye kow bɛ taa dɔɔni dɔɔni de n y'o de fɔ suro n'an ka saru minnu sigira karamɔgɔ nalen karamɔgɔ y'a daminɛ dɔɔni dɔɔni de ni usazi tun ye surafɛnɛ dun tilela a tun t'o sɔrɔ k'o dun tilela min tun mana tobi o de tun bɛ tila ka kalaya ka kɛ surafɛnɛ ye tuguni aw ɲɛ bɛ cɛ min na bi k'a bɛ hɛrɛ la a sɛgɛnna dɛ mais mɔgɔw ɲɛ b'a la hɛrɛ la bi mais mɔgɔw t'a dɔn a ye sɛgɛn min kɛ mais a ye mun fɔ Ala
ako ko ne Aidara kun t'a dɔn bɛ bi mais ni Ala ye bi yira ne la ce qui fait Ala y'a ka layidu de dafa parce que ni ko ala ko ni y'ale Ala dɛmɛ wajibi do ale Ala yɛrɛ ka k'i dɛmɛ donc Ala ka mujizaw dɔrɔn de do Ala ka n'aw dɛmɛ ya rabbi aw fɛn fɛn nana ni hami min ye min ni Ala ta bɛɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen dilan Ala k'aw sago d'a ma Ala k'an jurumu yafa Ala k'an labanw ɲɛ o kɔfɛ an bɛ Lion Ansaru yɛrɛ fo kosɛbɛ olu min ye nin kɛnɛ in sigili labɛn aw ni ce Ala k'aw sara fɛn fɛn ka dɔrɔmɛ bɔra la ka don Ala ka miliyari segin a nɔ la Ala k'a kɛ alijinɛ sara ye Ala ka labanko ɲuman d'an n'aw bɛɛ ma an ka tagabagaw Ala ka hin'u la Ala ka yafu ma Ala kira hɔrɔma kama sallallahu rasulu alayhi bismillah an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ min kɛra farala kirifɛn ka bɔ Ala ka hinɛ la o kɔfɛ an b'an sinsinna ale Alahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye Ala min ye kow daminɛ n'o de bɛ kow laban diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi an b'o masa sanuman in fo ka masa in barikada kun fayakun masakɛ masa min n'a bɛ mɛnɛmɛnɛ fiman taamatɔ ye su dubi fina farafin sanfɛ an kalifalen don Ala in na ka tila k'an ka kow daminɛ n'o Ala tɔgɔ barikama ye silamɛw an bɛ Ala in fo ka Ala barikada ni miiri miniti kelen dɔrɔn i bɛ Ala ka Ala ye i bɛ Ala fo ka Ala barikada an ɲɔgɔn caman dalen don hôpital la bi u tɛ su dɔn su ye u tɛ tile dɔn tile n'i bɛ fɛ ka Ala ka masaya dɔn dɔrɔn i bɛ taa hôpital kɔnɔna la i bɛ t'i ɲɔgɔn min dalen sɔrɔ e yɛrɛ ka kɛnɛ e b'i sen kan i bɛ Ala fo ka Ala barikada anw minnu ka kɛnɛ bi n'an sigilen don an ma foyi di Ala ma minnu dalen don hôpital la bi n'u tɛ se ka kuma u tɛ se ka ninakili hali fiɲɛ samali a ka gɛlɛya dɔw ma hali dumuni kɛli a ka gɛlɛya dɔw ma f'i bɛ sɔmi de don u nun fɛ ka sugu jigin a kɔnɔ donc alhamdulilayi anw kɛnɛma anw b'o masa in fo ka Ala barikada masa min n'a ka se kɔrɔtalen don masa min n'a ka kiiri cɛ ka ɲi an b'o masa sanuman in fo k'an ka kuma daminɛ n'o masa in tɔgɔ barikama ye naam silamɛw an bɛ sɔli Ahmed Bashiru kan an bɛ sɔli Zamzamiyu kan an bɛ sɔli Madaniyu kan an bɛ sɔli Makiyu kan an bɛ sɔli Mustafa kan an bɛ sɔli Fatimatu fa kan an bɛ sɔli Hasani mɔkɛ kan an bɛ sɔli Huseini mɔkɛ kan an bɛ sɔli Imam Ali burakɛ kan silamɛw a ye sɔli kira kan wasallim taslima a ye sɔli Ala kira kan kira kan sɔli fɛn 5 bɛ yen a b'o de ɲɛ bun adamaden n bɛ fɛnba 2 fɔ yan a bɛ saya sigara nɔgɔya mɔgɔ min bɛ sɔli kira kan ani min tɛ sɔli kira kan o tɛ kelen fiyewu kira kan sɔli bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka saya sigara nɔgɔya i ma kira kan sɔli bɛ se ka kɛ sababu ye kaburu ɲininkali n'aw bɛ siran o min ɲɛ kira kan sɔli bɛ kɛ sababu ye ka o nɔgɔya musomisɛnninw kira kan sɔli bɛ kɛ sababu ye k'aw bɔ mɔgɔkɔrɔfɔba in na kuma bɛɛ ne n'i ka kɔlɔsi sigilen don Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sallim ni maa bɛ maa kɔrɔfɔla i ɲɛna yalima i da bɛ don o la wa don o don e ka nin muso in tɛmɛtɔ ye nin kɔni tɛ don o don nin b'a sa cogo la tan koyi jumɛn ka di musow ye kɔrɔfɔli kɔ n'an sigira dɔ kan i b'a sɔrɔ an b'o de kan mais ne balimamuso n'i ka kɔlɔsi b'i bolo i bɛ sɔli kira kan wallahi e da tɛ don mɔgɔ kɔrɔfɔ la a b'i dusukun sanuya a bɛ jɔn satɔ ka sigara nɔgɔya a bɛ kaburu nɔgɔya a bɛ fɔnni kɛ jɔn garisɛgɛ la a ye sɔli Ahmed Bashiru kan ya rabbi Ala ka nafa ni kira barika ye naam i k'a dɔn alhamdulilayi rabbil alamin an sigikun yɛrɛ ye jumɛn de ye yan o de ye éducation des enfants ye
denmisɛnninw ka éducation bɛ se ka kɛ cogo di diɲɛ yɛrɛ bɛ lafiya cogo di parce que n'i ko éducation des enfants o de gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ bi faransi dɔrɔn tɛ dɛ Afrique yɛrɛ tiɲɛnen don bi n b'a fɔ hali ka tɛmɛ y'an yɛrɛ kan denw ka mara cogo de ye mɔgɔw kamana gan mais mun ye éducation des enfants tiɲɛ an yɛrɛ bolo o ye mansaw yɛrɛ fɔlɔ de n'a ma ɲɛ e bɛ na den dɔ de éduquer ala y'i kɛ parent dɔ de k'i bɛ na i jogo don den dɔ de la fo k'a sɔrɔ jogo ɲuman bɛ mansa yɛrɛ de la fɔlɔ tant que ni mansa yɛrɛ jogo man ɲi i tɛ se ka den éduquer donc an b'a fɔlɔ den mansaw yɛrɛ de la fɔlɔ or que anw de ka kɛ jogo ɲuman tigi ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka éducation ɲuman di den minnu bɛ bɔ an na n'o kɛra an ka mara bɛ ɲan bolo kala nabi sallallahu alaihi wasallam alakira b'a fɔ ye nɛɛma ni kisi b'a ma innama bu'istu li utammima makarima al-akhlaq a ko ala ye ne kira ci n kana jogobaw de dafa parce que n'i ko éducation jogo de don silamɛya yɛrɛ sigilen don jogo de kan n'i ye diɲɛ lajɛ diɲɛ yɛrɛ sigilen don jogo de kan tant que ni jogo ɲuman tɛ ko o ko la o ko tɛ se ka ɲɛ kira ko a ko ala ye ne kira ci n kana jogobaw de dafa o b'a yira na ala ye kira o kira ci a y'u bɛɛ ci ni jogo in de kira fɛn fɛn cira an ma a bɛɛ cira ni jogo de donc kira ko ale nana jogobaw de dafa a ka ca la ni jogo ɲɛna e bɛ se ka éducation ɲuman di den ma a ka ca la ni jogo ɲɛna ka sira ala ɲɛ n'i ko den ka dan yɔrɔ min na ala b'a kɛ den bɛ e yɛrɛ lamɛn e bɛ dan yen mais ni jogo man ɲi e yɛrɛ se ka éducation kɛ dɛ naam وقال تعالى وإنك لعلى خلق عظيم ala b'a fɔ an ye ala min n'a ka sekɔrɔtalen don a ko innaka la'ala khulqin azim a ko Muhammed ne ala min ye dan kabakoyali jogo la Muhammed i bɛ jogoba kan sabula an b'a ye kira ala bɛ kira mankutu yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kira mankutu ni jogo de a ma fɔ Muhammed i bɛ sun kojugu a ma fɔ i bɛ seli kojugu a ma fɔ yani i cɛ ka ɲi que ça soit i ka bon i ka jan ala ma nin si fɔ kira ma ala bɛ kira mankutu kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kira mankutu ni jogo de a ko Muhammed ne ala min y'i da ne ala kabakoyara kira jogo la Muhammed i bɛ jogoba kan donc o bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛ segin o de kan n'i bɛ den ladon o k'a sɔrɔ e yɛrɛ jogo ka ɲi fɔlɔ parce que an b'a fɔ kami b'a ɲɛmɔgɔ de tɔn filɛ tant que jogo ɲuman tɛ mansa la den yɛrɛ tɛ se ka éducation ɲuman sɔrɔ naam وقال تعالى أيضا ala ko tugun ala min n'a ka sekɔrɔtalen don لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة i k'a dɔn a ko ala kira ma tuguni a ko kira e kɛra ladege yɔrɔ ɲuman ye kira kɛra ladege yɔrɔ ɲuman ye kunna parce que a jogo ni kɛra jama ɲɛmɔgɔ ye fo jogo ɲuman dɔ de ka sɔrɔ i la i ka jama yɛrɛ bɛ lajɛ ka jogo min ladege i la n'i kɛra dutigi ye fo jogo ɲuman dɔ de ka sɔrɔ i la i ka dudenw b'i lajɛ ka jogo ɲuman min ladege i la donc ko kira kɛra ladegeli yɔrɔ ɲuman ye o kɔrɔ jama ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn dutigi fɛn fɛn marakɛla fɛn fɛn i k'a dɔn i ka dudenw b'i lajɛ de jogo min b'i la k'o ta ka baara kɛ ni a ye donc o kuranɛ aya bɛɛ bɛ kuma jogo de kan an ye naam وقال تعالى أيضا ala ko tugun ala min n'a ka sekɔrɔtalen don يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا وقودها الناس والحجارة ala b'a fɔ ye ala min ka sekɔrɔtalen don ko ya aw mɔgɔ minnu limaniyara ka da ne ala la a y'aw niw kɔlɔsi aw k'aw denw kɔlɔsi tafsir dɔw b'a fɔ a y'aw somɔgɔw kɔlɔsi dɔw b'a fɔ a y'aw denw kɔlɔsi ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma tasuma min da don n'a ye lɔgɔ ani adamadenw ye silamɛw janɛmɛ ma ɲi dɛ ala bɛ k'an ladi mun na an k'an jogow kɔlɔsi an k'an yɛrɛ kɔlɔsi mun kosɔn ala ka ma an ka maradenw de ma f'i k'i ka mara kɔlɔsi dutigi y'i den ladon cogo di laharala bɛ ɲininka la
i muso la don cogodi lahara ala bi ɲiningala i den ni mɛsi kun bɛ bɔ yali y'a fɔ k'a ka mɛsi doni dabila k'a man di ala ye wa i muso ni fini kuntan ni mɛsiw bɛ bɔ yalima e y'a fɔ i muso ɲɛna k'a ka fini kuntan don dabila ka mɛsi don dabila k'a man di ala ye i ka maradenw bɛ sigi ɲɔgɔnw tɔɔrɔ n'u da ye u bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ yalima i kuma n'i ka maradenw fɛ yan lahara ala b'i jɔ k'i ka maradenw jɔ aw si tɛ siratu tigɛ f'i y'i ka denbaya mara cogo min est ce que i y'a mara ala ka sira kan fo ala k'aw ɲininka silamɛw sira la ɲɛ fɛnba b'an ɲɛ min n'a ka bon fɛnba b'an ɲɛ saya kɔfɛ min n'a ka gɛlɛn dɛ ala y'a ka cidenw caman mun na nin don in kosɔn mɔgɔ si tɛ taa fɔ lahara k'i m'a mɛn ayi mɔgɔ si tɛ t'o fɔ parce que ala ye cidenw ci an ma o de kosɔn donc lahara ala bɛ jɔ k'i ka maradenw jɔ yalima i y'i ka maradenw mara cogo di i y'u bila ni ala ka sira kan wa i k'u ka sira ɲɛ wa i k'u k'an bato wa n k'u ka da yɔrɔ min yalima i y'o f'u ɲɛna lahara ala bɛ t'i ɲininka o de la ya rabbi ala ka ne ni aw laban ɲɛ naam قال رسول الله صلى الله عليه وسلم alakira b'a fɔ an ye nɛɛma ni kisi b'a ma كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته a ko dutigi kelen kelenna bɛɛ ye bagangɛnna de i ka bagan gɛn cogo min lahara jɔ don ala subhanahu wa ta'ala bɛ t'i ɲininka o de la ala k'a faamuyali ko ɲuman di an ma naam أما بعد o kɔfɛ لن نتحدث أولادنا إلا بعد تعليم أنفسنا أولا بالتوحيد لنا. kitabutigi b'a fɔ an ye yan nɔ a ko sɔni an yɛrɛ k'an denw éduquer k'an denw bilasira k'o k'a sɔrɔ éducation ɲuman bɛ anw yɛrɛ la an ka furusow kɔnɔna na o k'a sɔrɔ an éduquer don naam أولا a fɔlɔ-fɔlɔ يجب علينا أن نتعذب أنفسنا أولا قبل ولادة أولادنا وبعد ولادتهم لأن حسن الأدب هو بداية الحياة. k'i k'a dɔn k'a bɛ wajibiya dutigi kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan sɔni i k'a fɔ k'i bɛ den sɔrɔ i k'i yɛrɛ ladamu fɔlɔ jogo ɲuman ka kɛ an bɛɛ kelen kelenna la fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka den sɔrɔ sɔni o cɛ fɔlɔ cɛ i k'i ka furukɛyɔrɔ dɔn i bɛna muso min furu i bɛna muso kalite jumɛn de furu erezogamuso de don wa minnu bɛ taa tiktok sanfɛ ka dɔn kɛ olu de don wa non an b'o de fɔ an balimakɛw ye a kana muso ta ɲɛda cɛɲumanya nɔfɛ a kana muso ta ko a forme ka ɲi a kana muso ta ko a ɲɛda cɛ ka ɲi ou bien a bɛ tan ou bien a présenter cogo de ye ne diya a kana muso ta o kama bali a bɛ muso lajɛ k'a ta a jogo karisa bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ karisa ye kabilatigi jumɛn karisa fa bɛ cogo di karisa ba yɛrɛ bɛ cogo di kora ba tɛ tɛgɛ ci a fa kulo kɔrɔ kora ba t'a fa dala minɛ kora ba t'a fa dɔgɔya a bɛ nin bɛɛ de jateminɛ furu la a kana furu k'aw kunfɛ n'a y'a ye muso o muso b'a cɛ dala minɛ k'a cɛ tɔɔrɔ n'a taara den taga don aw ka so kɔnɔ a bɛ tila ka taa aw yɛrɛ dala minɛ ka taa aw ni siri ka da aw kunna a ye musow jate minɛ u jogo fɛ u ka du bɛ cogo di u maralen don wa éducation bɛ muso o muso fɛ yen a ye t'o ta o y'aw ka furu ta ye sabula n'i dɛsɛra don min i n'i ka dɛsɛ o b'i sutura o bɛ hinɛ i la o b'a dɔgɔ don i la mais n'i taara wanba muso dɔ ta k'o ka k'e denw ba ye don dɔ la i den yɛrɛ bɛ sɔn ka tɛgɛ ci ɲɛ kan dɛ parce que munna furu kɛyɔrɔ de man ɲɛ c'est-à-dire que éducation des enfants a bɛ basé hadamadenya yɛrɛ de kan fɔlɔ parce que den ninnu ye innocent de y'an bolo den ninnu ye innocent de y'an bolo sɔni an k'a fɔ k'an bɛ den ninnu koro ka don an saginada fɛ an b'an yɛrɛ de jogo don fɔlɔ n'aw bɛ furu kɛ aw ka furu kɛ yɔrɔ woloma muso e fana kana furu cɛ ma k'a fɔ sebatigi don bi an ka sow bɛ cogo di n'a taara a ye seba ye wa est ce que a bolo b'a kɔ sɔrɔ wa minisiri don wa a bɛ biro kɔnɔ wa
nin bɛɛ de ta ɲininkali k'an musow fɛ parce que bi faw yɛrɛ da ka dɔgɔn furuko kuma na a bɛɛ bɛ tɛmɛ musow de fɛ a bɛɛ bɛ tɛmɛ musow de fɛ i b'a fɔ ko fa yɛrɛ tɛ du kɔnɔ ne fa wa bɛ hakɛ to mais n b'o fɔ parce que furuko kuma mana na cogo o cogo i b'a sɔrɔ a bɛɛ kala bɛ taa sɛmɛ aw musow dun n'a y'a sɛmɛ a na an bɛ miliyari de fɔ k'a ka na n'o ye hali n'o t'aw kun cɛ jɔjɔli bɛ yen bi bilahi n'u ka furu dabilala k'a sababuya kɛ ko furu nafolo ɲuman t'u bolo a ka ca halisa cɛ dɔ ka kɔɲɔ kun kan ka kɛ furusiri kɛra ko kɔɲɔ de bɛ kɛ u ko ko cɛ ka taa ni 1,000,000 de pour que muso ka furu ka d'a ma denni ko k'ale ba ko ten k'a ba de ko cɛ ka taa ni 1,000,000 ko sinon ko kɔɲɔ tɛ kɛ cɛ m'a sɔrɔ cɛ ko m'a kɛ cogo di wari t'a bolo a y'a terikɛ dɔ hakili ɲininkali kɛ o ko ni ba bɛ ka nin fɔ tan n'i ye nin den furu ka don i ka so n'i ma nasɔngɔ sɔrɔ don min a b'a furu sa ka taa a dun b'a furu sa ka taa kɔɲɔ kɛbali e ko ko cɛ ka na ni 1,000,000 bɛɛ de ye 1,000,000 tigiya donc mun kɛlen don ka furu barika ban bi faw yɛrɛ dɛsɛlen don ka jɔ u jɔyɔrɔ la u kɛlen don ka furu ko bɛɛ to musow bolo ni furu ko bɛɛ dun tora an bolo an bɛ caman don ɲɔgɔn na dɛ donc cɛw a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la furu nafolo da hakɛ mana fɔ musow de b'a caman fɔ mais n'u yɛlɛnna sa a y'a fɔ k'a y'a jigin a ye kuma musow fɛ a y'a nɔgɔya o la cɛ caman bɛ taa kulonkɛ kɛ bi kɛnɛ ma k'o ka nɔgɔ an ka furu nafolo yɛrɛ ta ka taga don muso la k'o wari ka ca donc o ye mun ye o ye jɛnɛya sankɔrɔ talen de ka furu yɛrɛ sugu mun kɔsɔn ko furu nafolo wari ka ca donc an tɛna bɔ mawudu kɔnɔ mais n bɛ fɛ ka mun fɔ ko ninnu sunsu bɛɛ de depuis furu daminɛ i bɛna muso min furu ka don i ka so fɔlɔ i k'a dɔn i k'a kabila dɔn i denw ba de don a dɔn a bɛ sɔn min ma a tɛ sɔn min ma i bɛna furu cɛ min fɛnɛ ma a dɔn ni cɛ danbetigi don n'a b'i to i danbe la kana fɔ waribatigi kana fɔ fantan kuma dɔ la i bɛ furu fantan dɔ ma i b'a sɔrɔ o b'i bonya o b'i to i danbe la mais kuma dɔ la i bɛ furu waritigi dɔ ma o bɛ tasuma da i kan dɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma donc kitabutigi b'a fɔ a ɲɛna a ko den ka lamɔ fɔlɔ o ye fa ni ba de u ka furuso kɔnɔ f'u ka ɲɛ u ka furuso kɔnɔ n'a ɲɛna furuso kɔnɔna na après aw bɛ sɔrɔ ka na ɲini ka den sɔrɔ o kɔfɛ ni den fɛnɛ sɔrɔla o kɔfɛ a bɛ jogo ɲuman di den ma n'o de ye éducation ɲuman ye a b'o di aw denw ma parce que diɲɛlatigɛ yɛrɛ sigilen don éducation kan a ka ca la ni den éduquera ka ɲɛ o y'a ka diɲɛlatigɛ ɲɛnen de ye den marabali ko man di mɔgɔ si mɔgɔ o mɔgɔ ma mara i b'a dɔn a tigi kumacogo la i b'a dɔn a fini don cogo la i b'a dɔn a taama cogo la i b'a dɔn a ka fɛn bɛɛ lajɛlen na mais ni mɔgɔ yɛrɛ maralen don mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ i kɔfɛ karisa maralen don dɛ karisa den ye mɔgɔ ɲɛnama ye mɔgɔw b'a fɔ i kɔfɛ donc a bɛ kɛ sababu ye k'i yɛrɛ dɛmɛ i ka diɲɛlatigɛ la n'i y'i den mara naam a filanan يجب علينا أن نكون محسنا في زوجيتنا بحسن من الإنسان ليتبع أولادنا على الإنسان. kitabutigi b'a fɔ an ye a filanan a wajibiyalen don denmansa bɛɛ kan i ka hinɛ i ka furuso kɔnɔ i k'i ka furuso dilan den ko ninnu baselen don o de kan fɔlɔ i ka hinɛ cɛ ni muso aw kana kɛ kana gɛlɛya ɲɔgɔn ma furuso kɔnɔ cɛ dusukun jalen muso dusukun jalen a bɛ kɛ sababu ye ka den ka lamɔ tiɲɛ parce que ni den y'a ye fa ni ba yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ fa ni ba dusukun jalen don ɲɔgɔn kɔrɔ tuma bɛɛ aw de bɛ kɛlɛ la den ɲɛna tuma bɛɛ aw de bɛ mankan misɛnnin na den ɲɛna a bɛ kɛ sababu ye ka den ka lamɔ tiɲɛ parce que yan yɛrɛ kuma caman i b'a ye hali ni fa ni ba kɛlɛ la i b'a sɔrɔ parti dɔ bɛ den bolo a bɛ t'o parti fɛ a ka ca la a bɛ taa ba de ka bari fɛ que ça soit fa ka bari fɛ kuma dɔ la a b'a essayer ka fa kɛlɛ ka di ba ma o joli de bɛ faransiya a ka ca a b'a essayer ka fa kɛlɛ ka di ba ma parce que ba bɛ kuma minnu f'a ɲɛna
que ça soit ba essayer ka ba yɛrɛ kɛlɛ hali ka di fa ma parce que fa bɛ ba tɔgɔ jugu min fa ye bon n'aw kɛra du kɔnɔ aw bɛ kɛlɛ kuma bɛɛ aw dusukun jalen no ɲɔgɔn na aw tɛ se ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ aw tɛ se ka sunɔgɔ ɲɔgɔn fɛ aw tɛ se ka wuli ɲɔgɔn fɛ den b'a bɛɛ jateminɛ kelen kelen fa ni ba bɛ cogo o cogo so kɔnɔ bilahi den b'a bɛɛ dɔn aw kana ye ko hakili t'u la dɛ depuis den dɔw 6 ans i b'a sɔrɔ u mémoire bɛ fɛn dɔsi ka taa se 7 ans na aw ka n'u lajɛ aw senkɔrɔ dɛ u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama donc kitabutigi ko a bɛ ɲini denmansa bɛɛ fɛ aw kana dusukun jalenya kɛ ɲɔgɔn na aw ka furu la a bɛ kɛ sababu ye k'aw ka mara tiɲɛ parce que français i b'o de hali ni minnu ka furu sara n'u sera tribunal la tribunal b'a fɔ a ye den di fa ma que ça soit a ye den di ba ma ni den dira fa ma fa dɔw fɛnɛ b'a fɔ ko ba tɛ den ye o man kan ka kɛ o a bɛɛ denw de don u kan k'a ye ni den dira ba fɛnɛ ma ba fɛnɛ b'a fɔ fa dɔw ye k'u tɛ don ka so i tɛ denw ye fo dɔw bɛ polisi wele mun na e kelen ta tɛ o a bɛɛ de denw don ni furusa nana mais kana bali parent dɔ la k'a tɛ den ye o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka den dusukun ja ka den ka lamɔ tiɲɛ n'a ma tila ka kɛ fa contre la a bɛ tila ka kɛ ba yɛrɛ contre la donc a ye den ka diɲɛlatigɛ kɛ mun a ye den yɛrɛ lanɔgɔ donc mansa k'i janto o la dusukun jalenya an ka n'o kɛ ɲɔgɔn na furuso kɔnɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na furu ye hinɛ de furu ye makari de ni hinɛ banna furu la fo si tɛ yen tuguni an ka n'an dusukun ja ɲɔgɔn na an ka hinɛ an ka maradenw fɛnɛ na an ka hinɛ an ka maradenw na an ka hinɛ an denw na parce que munna hinɛ nana nin yɔrɔ hinɛ yɛrɛ y'a bɛɛ de denmansa o denmansa n'i dusukun jara walidenw na k'i dusukun ja hadamadenw na e bolo e denw bɛna eresi cogo min ala t'u eresi ten an b'o de fɔ aw ɲɛna mori sɛbɛn ye tiɲɛ mori duman ye tiɲɛ mais fa ni ba bɛ min kɛ ka bila den ɲɛ o ka bon ni sɛbɛn ni nasi bɛɛ o ka bon ni sɛbɛn ni nasi bɛɛ an fa k'o fɔ an ye seydi sherif usman madani ayidara a ko den ka dondala sɛbɛn 3 don a fɔlɔfɔlɔ fa bɛ min kɛ ka bila den ɲɛ o y'a belebele dɔ a filanan ba yɛrɛ bɛ min kɛ ka bila den ɲɛ o fɛnɛ ye dɔ ye a sabanan ni den yɛrɛ kɔrɔbaya a yɛrɛ bɛ min k'a yɛrɛ o fɛnɛ ye dɔ ye mais mansaw ta na yɔrɔ ye jumɛn mansa ka hinɛ waliden na i ka kɛ waliden fɛ bi an b'a ye an bɛ sanubaw san k'an b'u bila an den ɲɛ an bɛ étages jɔ k'an b'u bila an den ɲɛ an bɛ fɛn caman kɛ k'an bɛ den ka avenir labɛn mais den ka avenir yɛrɛ labɛnni tɛ dɔwɛrɛ koyi o ye mansa yɛrɛ ŋaniya de fɔlɔ fo mansa ŋaniya ka ɲɛ sinon hali n'i kɛra étage tigi ye i kɛra sanutigi ye i kɛra waritigi ye i kɛra tɔgɔtigi ye i kɛra jamatigi ye tant que ni den ɲuman t'i kɔ 0 de don tant que den ɲuman t'i kɔ a ma mako ɲɛ quoi parce que mɔgɔ kelen tɛ dumi mɔgɔ kelen tɛ fosi an bɛɛ bɛ sa komi ko ma kɛ mais n'an fɛn fɛn sara ka se ka den ɲuman to an kɔ don dɔ la o den in bɛna sen da an sen na dɔ la a ma fɔ ko alhamdulillah donc mun bɛ ɲini bɛɛ fɛ mansa an ka ŋaniya ɲɛ an ka hinɛ walidenw na an denw b'o de sɔrɔ dɛ mansa o mansa ŋaniya juguyara walidenw na e tɛ den ka ɲɛtaga fɛ i tɛ waliden ka dondala fɛ fo don o don e b'a ɲini waliden dɔw ka bila tɔɔrɔ de kɔnɔ pour que ka e denw ta ɲɛ walahi den halaki parce que mansa bɛ min k'a den ye ala b'o de sɛbɛn i ye ɲumanya min miiri walidenw ye ala b'o ɲumanya kelen de k'i taw ye mais i ye juguya min kɛ ni walidenw ye ka taa dabali jugu kɛ walidenw tɔgɔ la k'e bɛ walidenw halaki yaasa e taw ka yɛlɛ au contraire i bɛ k'i taw ta tiɲɛ a dɔw dogolen t'an na halisa cɛ dɔ bɔra ka histoire fɔ musow an k'an dusukun ɲɛ base bɛ anw musow yɛrɛ de bolo parce que musow de ye anw de denw ka soubassement ye n'an ko denw ka ɲɛ fo muso ka ɲɛ diyagoya de don fo muso ka ɲɛ muso o muso i ma ɲɛ walahi den ti ɲɛ muso o muso ma ɲɛ i ŋaniya ma ɲi ka taa ni walidenw ye walahi ala t'i taw ɲɛ o masa tɛ yɛrɛ a tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ
anana mun de kɛ ale sinamusotigi komi sinaya de kelen no ka mɔgɔw b'u hakili kan ka sɔrɔ mɔgɔw m'a faamu n'aw kɛra ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn minɛ aw ka hɛrɛ b'o la sinaya sunna de don ko k'a kɛ n'a a kɛra silamɛmuso min na i bɛ ka kira ka sunna de ladege wa sinaya baraji b'a la baraji bɛ sinaya la dɛ n'i y'a kɛ ka ɲɛ k'a ni ala ta wallahi k'a limaniya ɲini ala fɛ billahi ala bɛ baraji sɛbɛn ye parce que kira ka sunna de don mais n'i ye sinamuso sɔrɔ ka na n'i siri ka da cɛ tɛ lafiya muso tɛ lafiya e yɛrɛ tɛ lafiya den minnu bɛ bɔ aw la o si tɛ lafiya a y'an ka duw kɔnɔna la duw bɛɛ cira bi ka sababuya kɛ mun ye ko sinamuso den nin ye n sinamuso den nin ye n yɛrɛ den ne balimamuso a bɛɛ ye den e ala a ye kɛ walidenw fɛ wallahi n'i kɛra walidenw fɛ ala bɛ k'i ta fɛ kana fɔ ko nin ye n sinamuso den o to ye ɲumanya ka ye ɲumanya ka ye ala b'a k'i ta ye yiraw la dɔrɔn musow an ka ŋaniyaw ɲɛ an ka ŋaniya ɲɛ an ka kɛ walidenw fɛ an ka hɛrɛ miiri ni walidenw ye an ka hɛrɛ miiri ni an yɛrɛ denw ye ni ala sɔnna ma a bɛɛ bɛ ɲɛ n'an a sabanan يجب علينا أن نراقب جميع أطفالنا من سوء لأن أطفالنا سيرونها يوما. I k'a dɔn a bɛ wajibiya denmansa bɛɛ kan an bɛɛ ka nɔ ɲuman bila an denw ɲɛ an bɛɛ ka nɔ ɲuman bila an denw ɲɛ o ye mun ye wallahi hali sini bolo bɛ ɲɛsin den dɔw taatɔ ma a bɛ fɔ e ye karisa fa kun ka ɲi dɛ karisa ba kun ka ɲi karisa ba kɛra ɲumankɛla ye yan a y'a ka sinjiw tugu a kɛra walidenw fɛ hali sini bolo bɛ ɲɛsin muso dɔw den ma u tagatɔ ten k'an k'an jija an ka nɔ ɲuman bila an denw ye a kana fɔ karisa ba kɔni tɛ bɛɛ tigɛlen don o la sigida in na o kɔni tɛ o t'a natɔla la a ɲɔgɔn dabali jugukɛla t'an ka quartier la a kana sɔn kuma jugu ka fɔ aw denw ma aw kɔfɛ aw ɲɛna a y'a to aw denw ka kanu ni aw mansaw ka ɲumanya ye ja karisa mansa kun ka ɲi a y'a to aw denw ka kanu ɲɛna karisa fa kɔni tɛ o ɲɔgɔn zonba kun t'an ka dugu la o bɛɛ b'o dɔn n'o ka suyɛni yan koyi wa ɲɔgɔn nkalontigɛla kun tɛ yen n'a kun ye nkalon tigɛ diɲɛ bɛɛ bɛ sɔn donc a kana to o ka fɔ aw denw ma aw denw bɛ maloya ni a ye sini min bɛ fɔ mansa ma n'a kɛra mankutu jugu ye a bɛ den yɛrɛ maloya ka sɔrɔ den ka laɲini tɛ an k'an jija ɲumanyaw ka fɔ donc sariya b'o de ɲini an fɛ naam a naaninan يجب علينا أن نحفظ أنفسنا من سوء الأخلاق مثل شرب الخمر والدخان والعفاف والكذب وخيانة العدوان. k'i k'a dɔn a bɛ wajibiya denmansa bɛɛ kan an kana sɔn fiyewu ka kojugu kɛ an denw ɲɛna an kana sɔn ka jogojuguya kɛ denw ɲɛna parce que anw ye denw ka dungare i bɛ fɛn fɛn ladege i den b'a sen da i sen na nɔ de la a b'a bɛɛ ladege kana sɔn fiyewu ka jogojuguya kɛ den ɲɛna o exemple dɔ ye jumɛn o de ye ni ala y'i lajarabi ni gulɔ min ye kana sɔn ka gulɔ min den ɲɛna ka n'i den ci k'a ka taa gulɔ san parce que denmansa dɔw bɛ yen ten u bɛ gulɔ min u bɛ tila ka den ci ka taa gulɔ san ne y'a ci don sini taga ni san sinikɛnɛ taga san a tile sabanan a b'a fɔ i jɔ n yɛrɛ ka den ka nin nɛnɛni a bɛ sɔrɔ nin fɛn ka di dɛ n'i ye ne fa ye ka nin misegi fɛ a ka di n'o kɛra i kɛra sababu ye ka den tiɲɛ i y'a ka lamɔ tiɲɛ hali n'i ma ɲɛ a gulɔ min kɔ kana sɔn ka kɛ den ɲɛna pour que den yɛrɛ ka lamɔ kana tiɲɛ a misaliya filanan ye jumɛn o de ye sigɛrɛti min ye kana sɔn ka sigɛrɛti min kana sɔn ka sigɛrɛti min i den ɲɛna kana sɔn ka den ci taga sigɛrɛti san n'i y'a ci taga sigɛrɛti san don dɔ la a b'a fɔ i jɔ n yɛrɛ ka nɛnɛ donc den bɛ se ka don sigɛrɛti min na fa yɛrɛ sababuya la ka sɔrɔ sigɛrɛti ma ɲi adamaden ma donc hali n'i b'a min kana sɔn k'a min den ɲɛna sinon a bɛ den ka lamɔ tiɲɛ ka den yɛrɛ kɛ sigɛrɛti minɛ ye a misaliya sabanan ye jumɛn o de ye dɔrɔgu ta ye kana sɔn ka dɔrɔgu ta den ɲɛna que ça soit a kɛra furakisɛ jugu ninnu sugu o sugu ye kana sɔn ka ta den ɲɛna walima ka den ci a la parce que an y'a documentaire dɔ lajɛ télé la cɛnin bɔtɔ a tɛ tɛmɛ 9 ans 10 ans ninnu kan
a bɔtɔ k'a bɛ taa ekɔli la fa y'a den ka dɔrɔgu bila a ka saki kɔnɔ a ka tɛmɛ da dɔ la fa ɲɔgɔnna dɔrɔgu mina dɔ bɛ yen o ka sinana den bɔra dɔrɔn ka taa so da in a taara jɔ dɔrɔn cɛ dɔ in jiginna ka den ka saki dayɛlɛ ka dɔrɔgu ta ka don donc mais depuis den 10 ans ou bien 9 ans ni fa sera k'o kɛ ka dɔrɔgu bila den ka saki kɔnɔ a tɛmɛtɔ da la a ɲɔgɔn dɔrɔgu taara dɔ k'o ta i y'o den kɛ jumɛn depuis école la a ye dɔrɔgu feere daminɛ donc c'est à dire que an yɛrɛ fo an yɛrɛ ka éduquer fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ ni fa tɛ dɔrɔgu ta comment dirais-je la den tɛna se ka dɔrɔgu di a terikɛ ma non a tɛ se k'o kɛ. An bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛɲɛ ni waati cogoya ye ni ala sɔnna a ma sigida wɛrɛ conférence a kuma tɔw Seyida a ye walawalali minnu kɛ aw bɛna a sɔrɔ an b'aw ladina k'a fɔ nin kun ye an ye Lyon Faransi ka bɛn mɛ kalo ma san 2026 conférence ba min n'u kun y'a labɛn k'a kanu Seyida Balakisa Hayidara ale ka se ka n'a ɲɛnamaya min kun bɛ ka boli denmisɛnninw ka lamɔ ka taa se jugo ɲumanya baaraw ma hakila aw caman ye faamuyaw caman sɔrɔ hadamadenya ɲuman ani jugo ɲumanya ani lamɔ yɛrɛ kɛcogoya ɲumanw na Seyida ka nin walawalali ninnu na wala an bɛ ala de deli sini kɛnɛ ala ka o di a yɛrɛ kuma ka foli ta k'a ɲɛsin Jamiyatul Ansardine a bolofara min bɛ Faransikaw fɛ yen nɔ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka ala deli ala ka n'u dɛmɛ ka foli ta k'a ɲɛsin cɛkɔrɔba ɲuman ma nin bɛɛ lajɛlen ale ka hakilinaw de don nin bɛɛ ale ka nɔrɔw de ye su ni tile diɲɛ kɔnɔna na ka se ka maaw hakili sigi ani silamɛya ɲuman k'a bila sen kan an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ sini kɛnɛya ala ka o di ale yɛrɛ kuma an b'aw bila yan wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tinyebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinyebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinyebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jubu bomwe